An balodanya k'a fɔ ko bi Gawo dugu la baara ma se ka kɛ sabula suguw datugura école datugura service datugura hali car ninnu bɛ taa Bamako si ma se ka bɔ dugu la bi na Barajal mun de kɛra kunungo araba octobre kalo tile 12 san 2022 opérateur économique 3 n'o ye sɔrɔ bosobagaw ye Gawokaw do olu sera ka bɔ jasoni wale dɔ ma o min kun bolo dara nɛgɛ ka ɲɛ 20 waati la a opérateur ninnu bɛɛ lajɛlen kun b'u ka barokɛ yɔrɔw de la tuma min na ni maa maramafɛntigi dɔw nana ni k'a ɲini ka u jaso u bolilen u dɔla kelen ale kɔni kunna ma diya kosɛbɛ ka daa kan u tugura ale kɔ f'a ka du kɔnɔ u ye mugu min ci n'u ye o kun latigɛ ale de ye o mugu in ma taa ka ale dan o y'a sɔrɔ a sen na u ma se k'a minɛ nka ale kɔni sɛnsɛnna ni ka taa n'a ye kɛnɛyaso la Gawo dugu kɔnɔ kunnafoniya minnu sɔrɔla anw fɛ olu y'a yira k'a fɔ ko nin kojugukɛla ninnu u dɔla kelen kɔni sera ka minɛ maaw fɛ minnu bɔra waati min na marifa mankanw olu mɛnna Alijana Banja quartier kɔnɔna k'a da nin kojugu in kan opérateur économique olu jasoni o min ma se ka sira sɔrɔ Gawo jagokɛla ɲɛmɔgɔw olu dimina olu ko in sera jɔli ye ten u taara Gawo arajosow la ni k'u ka nisɔngoya yira ani ka kɔni kɛ ka taa nin waleya in ma u ye hakililajigi fɛnɛ kɛ k'a fɔ ko nin t'a fɔlɔ ye nin t'a filanan ye wa nin t'a sabanan ye ko nin kojugu wale ninnu ka kɛ wa waati bɛɛ a bɛ kɛ ka ɲɛsin sɔrɔ bosobagaw de ma Gawo dugu kɔnɔ ɲɛmaa ninnu ye ŋaniya ta ko bi alamisa o bɛna kɛ don ye ni suguw bɛ datugu ekɔlisow bɛ datugu bitigiw bɛ datugu hali baarayɔrɔw bɛɛ lajɛlen bɛ datugu wa hali sisan jagokɛla ɲɛmɔgɔ ninnu u ka fɔla k'u bɛ sigi ka fɔ telima ɲini marabolo ɲɛmɔgɔw fɛ o min fɛnɛ bɛna kɛ sigidaladen minnu bɛ ɲɔgɔn kan yan u ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛna a mana kɛ arabuw ye tamasɛkiw fulaw ani mɔgɔ wɛrɛw minnu bɛ balola Gawo an'a marabolo kɔnɔna na walasa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen wa fɛɛrɛ laban ka se ka sɔrɔ nin ko in na barisa nin ko in mɛnna sen na u ka fɔla hali sisan ko siya ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn minnu bɛ yan bɛɛ lajɛlen b'i ka maajugu dɔn wa bɛɛ b'i ka tiɲɛnikɛla fɛnɛ dɔn ko sugu ninnu kɛra ka tɛmɛ Barajal i bɛ se k'an hakili jigi dɔw la hakililajiginna fariyawale minnu kɛra ani ko minnu ye balinankow ye ni hakiliwilikow don minnu kɛra Gawo dugu kɔnɔna na o de ye fagali min kɛra ka ɲɛsin Abdulayi Umar Mayiga ma ale ni Hasan Tal fo ka na se Hama Iyama olu bɛɛ lajɛlen ye sɔrɔ bosobagaw ye Gawo dugu kɔnɔ nka u ye dɔw fɛnɛ jaso ni ka taa ni olu ye i n'a fɔ Yorubaw ka maa 4 olu minnu sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Gawo dugu ma wa olu fɛnɛ sɔrɔ bosobaga dɔw ye u ye Alama hinɛna Abdulayi Umar Mayiga ale fa fɛnɛ jaso o min si bi taa jɔ san 80 ɲɔgɔnna ma ale ni Hamada Mayiga n'o ye kɛnɛyaso ekɔli dɔ tigi ye Gawo dugu kɔnɔ o den fɛnɛ jasona dɔw fɛnɛ u y'a ɲini k'ulu jaso nka olu kɔni sera k'u yɛrɛ bɔ i n'a fɔ Abdulayi Adama Gareka ale ni mɔgɔ caman an da ma se minnu ma barakaji ninnu fanfɛ an hakili b'a la ko agence Nita transfert n'olu bɛ wariko ɲɛnabɔli la Rimbo gare kɔnɔna na ale barakɛra fo ka taa se siɲɛ 3 ɲɔgɔnna ma o t'a bɛɛ ye barakaji kɛra fo siɲɛ 2 o mun kɛra sababu ye ni maanifin dɔw yɛrɛ nin tora la Julabugu suguba yɛrɛ kɔnɔna na o min bɛ Gawo camancɛla yɛrɛ la tilegan deren fɛ a n'a incident misɛnninw o minnu n'an da ma s'a ma i ni ce Barajal Gawo VOA Bambara tɔgɔ la Bubakar Ture